Alman jamana fanga ye larawuli baara dɔ kɛ ka wuli ka don Alman jamana kɔnɔ ka mɔgɔ 25 minɛ minnu hakilila fiyefiyelen don k'u tun bɛ fɛ ka jamana fanga dafiri. Indonésie kamalen dɔ y'i yɛrɛ jɛnsɛ polisiso la West Java ka polisi kelen faga ani ka mɔgɔ 7 jogi. Ameriki jamana demokratu ka wasaden Raphael Warnock ye sebaya sɔrɔ Georgia kalafili la mun bɛ sebaya di demokratu ma u ka wasadenso Sena kɔnɔna la a fadema kan ni o Herschel Walker. Chine jamana la Beijing ka murangɛɲɛ Covid sariya gɛlɛn ninnu ko a magayara. Siga kelen don mɔgɔ minnu na ko bana b'u la ou bien n'a tagamasere b'u la olu bɛ se ka yamaruya ka denkɛrɛfɛ kɛ u yɛrɛ ka so. Mozambique ka sariya kubeda dɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ denkɛ Armando Ndambi Gebuza ani mɔgɔ 10 wɛrɛ ɲangi k'u bila san 10 kaso la.